bɔlen bɛ Mali kunnafoni ka bɔlɔlɔ sira la ni wagati na n'aw sigilen bɛ ka aw ka kunnafoniya ni ka ale makɔnɔ. An b'a lɔndɔniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye septembre kalo tile 10 san 2024 kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Jamana ɲɛma n'o ye kolonɛla Asimi Goita ye ale kun talen don Chinois ka jamana o kɔnɔna la a nana tuma min na sa a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maliyɛndenw ye k'a yira k'a fɔ ko Chinois kɔni ye musaka ni ka o di an ka jamana ma walasa jamana bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na musaka fɔlɔ o bɛ tali kɛ sefawari miliyari 22 la ko miliyari 22 o kɔni bɛna kɛ ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni walankatara ka se olu ma n'a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lase o ma o wari bɛna di olu ma ni ka se ka gɛlɛya bɔ olu sefawari miliyari 25 fɛnɛ o y'o fɛnɛ di an ka jamana ma o sefawari miliyari 25 o bɛna kɛ sababu ye ka se ka wasabulonso ni ka o jɔ ani ka tila tuguni maa minnu bɛ yen nɔ ni jabɛti bana bɛ olu la ka tila ka so jɔ ka di olu fɛnɛ ma. An ka minisiriso bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ kalanko koɲɛw olu ma k'u b'a da fɛn min ye kɛnyɛrɛye kalanso maa bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko san 2024 kana se san 2025 walantaw bolodalen don ni ka octobre kalo tile fɔlɔ nata makɔnɔ san 2024 ni o kan ka bɛn tarata donya o ma ko kuma la sa kalanso bɛ yen ni o ye kɛnyɛrɛye kalanso e kɔni y'i ka walan ni ka o ta ka sɔrɔ don kɔfɔlen ale ma se ko ka u maaw bɛɛ lajɛlen ka kibaruya ni ka o lasama o ni ɲagali min ka kan o bɛ da u kan. Jamana ka lakana n'a ka basigi an ka jamana marabagaw olu hakilina ko ye kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la kabi san 2020 wagati an ka jamana marabagaw kɔni bɛ ka fintigila ka denmisɛnw ni ka olu ta walasa ka se ka lakana tɔ ni ka o sinsin cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la utu kalo tile 30 tɛmɛnen san 2024 an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw olu ma ale ye sɛbɛnfura ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye polisi ye u bɛna sifinaka maa ba kelen ni ka o ta sapeur pompier n'o ye protection civile ye u bɛ na sifinaka maa 500 ni ka olu ta walasa ka se ka lakana tɔ ni ka o sinsin. Musa Mara ni ale ye minisiri ɲɛma kɔrɔ ye Ala ma hinɛna Ibrahim Keita la ale ka fanga o wagati la fɛn min ye utu kalo tile 2 tɛmɛnen san 2024 Musa Mara ale kun ye sɛbɛnfura ni ka o lase an ka minisiri ɲɛma ma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye k'a yira la k'a fɔ ko jamana bɛ musaka min ni k'a di ale ma ni o bɛ bɛn sɛbɛnwari 140,000 ma k'ale kɔni jɛra a wari kɔ bi a jɛra a wari kɔ sini ko k'a wari kɔni kɛ ka musaka wɛrɛ ni ka o ɲɛnabɔ o de siratigɛ la sa bi septembre kalo tile 10 san 2024 Musa Mara k'a bɔra a kalama k'a fɔ ko jamana ye sɛbɛnwari 140,000 ni ka o bila a ka compte o kɔnɔna la utu kalo o ta ale kɔni ka layidu o bɛ a nɔ la o de la teliyala a ye musaka ye ni ka ala segin an ka jamana ka wagande ale kɔnɔ la ni ka tila ka sɛbɛnfura kɔni ka o kɛ teliyala k'o ci an ka minisiri ɲɛma ma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye k'a yira k'a fɔ k'a mago yɛrɛ de kɔni tɛ wari na bilen ko wari kana ci a ma k'a ladɔnniya k'a fɔ ko Musa Mara ale ka baara kɔni ɲɛsinen don fɛn ma o de ye wariko ɲɛnabɔ ni o ye expert comptable ye ani tuguni parti politique maaba dɔ fɛnɛ kɔni don ni a ye minisiriya kɔni kɛ avril kalo tile 5 san 2014 Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagati o la fɛn min ye Umar Tatamli ye ale kɔni bɔlen fanga la wagati min na a ye o nɔ labila. An ka wajulikɛla sifin dɔ ni ale bɛ wele ko Imam Banjugu ale kɔni ye kuma dɔw ta ni ka ɲɛsin an ka fintigilaka musomanw olu ma fo ka taa se kunnafonidila musomanw ka taga se bololancila musomanw olu fɛnɛ kɔni ma min n'a ye kuma in fɔ bɔlɔlɔ sira kan hali n'a sɔrɔ kunu kɔni a bɔra ni ka yafadeli kɛ an ka fintigilakaw ye wele las'a ma kunu a ka so. Septembre kalo tile 4 san 2023 kana se septembre kalo tile 4 san 2024 ni y'a san kelen de ye min ni mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts cɛba dɔ ni o ye Adama Jarani bɛɛ ko ale ma ko Belle le cerveau ale kɔni bɛ kaso la ni wagati in na mouvement maaw kɔni ye kunnafonidilaw ni ka olu wele dɔgɔkun tɛmɛnen na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka damakasi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw yɔrɔ la k'u k'a lajɛ ni ka Ben Jara le cerveau ka ale kɔni bila ani parti politique maa minnu fɛnɛ kɔni minɛnen don ko ka u labila.
septembre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2023 an ka batonba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tombouctou min n'a bɛ kɔrɔn fanfɛla la a bɛ taa yen ka taa an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla o la o kɔni karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni ye bato in kɔni ni ka bingani wale ta k'a sɛgɛrɛ a kɛra Sonkorohoye ni Guru Mara Rousse ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 o bɔɲɔgɔnko de Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ bingani wale kɔni taara ka bato in kɔni sɛgɛrɛ wagati min na a kɛra tiɲɛniba de ye jamana ale kɔnɔna la min ni maa caman de kɔni bɔnɛna ani na an ka jamana marabagaw ka fɔla ka tila ka bololaminɛn caman ni ka olu fɛnɛ tiɲɛ. Muso dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 24 na a n'a denmuso si bɛ t'i jɔ san 4 na sibiri tɛmɛnen sanpɛrɛn de kɔni jiginna u ka buguda o la buguda min na wele ko Kankun o kɔni a kɛra Bafula bɛ o lamini na serew y'a yira k'a fɔ ko muso in kɔni ale tun bɛ tobili de la a ka bugu o kɔnɔna la o wagati de la sa sanpɛrɛn kɔni jiginna u kan ka tasuma kɔni ni ka a mɛnɛ bugu la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na muso in n'a den kɔni olu tanyana ka sɔrɔ hali u ma se lapitaniso o la ni o ye bakuru fata lapitaniso ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni muso 2 ka saya kɔni o bɛ sanpɛrɛn saya kɔni ni ka a kɛ 6 ye maa minnu kɔni ni tora la Bafula bɛ ale ni Osibi Janya. Sibiri tɛmɛnen cɛ dɔ kɔni ale tayana ka sababuya kɛ mugujugu jan kɔni sababuya o ye a kɛra Sokoro Ganda ale bɛ Jalasagu sigida o la o don kelen fɛnɛ na sa nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati bingani wale kɔni o taara ka Lesagu dugu ni ka ale sɛgɛrɛ o kɔfɛ dugu min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Basangu Ganda ka taga se Dinda Ganda ma ni dugu 2 bɛɛ lajɛlen kɔni tun bagabagalen don banbagaci wale tigilamɔgɔw olu fɛ maa kɔni ma bɔnɛ ani na bingani wale ale sira fɛ nka maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka waleya jugu in kɔni kɛ sa u taara ni bolimafɛn sen filɛ ka tila ka taga ni baganw fɛnɛ kɔni ye nin kunnafoniya in kɔni bɔra dugulamaw olu yɔrɔ la o sigida kelen in fɛnɛ kɔni na sa karido septembre kalo tile 8 san 2024 dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Basa Gandu Ganda o maaw fɛnɛ kɔni bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ nka nin wagati in na fɛn minnu kɔni kɛra yen sa o ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoniya ni ka ale datugu an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ septembre kalo tile 9 san 2024 fɛn min ye tunkarankew ye kɔni sa minnu kɔni tun bɛ ka taa dugumasira o fɛ ni o ye jinkana ye maa 100 ni maa 50 de kɔni tun bɛ kulun o kɔnɔna la ni kulun kɔni dafirila ni o ye Mburu dugu o la Mburu ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 100 o bɔɲɔgɔnko de don maa minnu kɔni tora ji na sa halisa maaw kɔni olu bɛ ka ɲini. Guinée Bissau polisiw ye tɛgɛ da ɲɛnaminifɛn tɔni 3 o de ka ni o ye cocaïne o ye u kɔni ye tɛgɛ da kan fɛn min kɔnɔ sa o de ye jet privé ni o ye kɛra ye pangurun kɔni ye min ni a tun bɛ ka bɔ Venezuelakaw olu ka jamana o kɔnɔna la maa min tun bɛ a kɔnɔna sa a bɛ maa 5 bɔɲɔgɔnko bɔ u bɛɛ suguya ye latino américain olu de ye ɲinan san kɔnɔna la sa ni ɲɛnaminifɛn in kɔni ale cayara ni a bɛɛ ye. An bɛ taa Nigeria jamana o kɔnɔna la camion citerne dɔ min ni ale kun falen don taji la kosɛbɛ ani bolimafɛn belebele dɔ kɔni ye ɲɔgɔn ni ka o kunbɛn o ye kelen ka ɲɔgɔn kunbɛn wagati min na sa camion citerne in kɔni ale kɔni pɛrɛnna de ni tasuma kɔni donna la n'a kɛra sababu ye ka maa 50 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bɔnɛ u ni na ani bolimafɛn min kɔni sera ɲɔgɔn ma sa o bolimafɛn in kɔni dun fɛnɛ falen don bagan olu de la ni o ye bagan 50 bɔɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlenna ka ban pewu ni kunnafoniya in kɔni a bɔra Abdoulaye Baba Arab ale yɔrɔ la. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw aw tulo garisɛgɛ sira ka kɛ nin kunnafoni damana na bi n'a y'a sɔrɔ ni ka da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.